janfa kumaw di Sadio Camara kun bɛ riche la a taara contrat min signé bɛɛ b'a barika dɔn o kun ye de la défense de l'intégrité territoriale a fɔra k'a minɛla ye o ko tɛ nɔ dɛ a tilala ka segin na conseil des ministres kɛ ko nɔ ka ni Assimi ma kuma ɲɔgɔn fɛ ne ko conseil des ministres la aw bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ o kuma na o balani fɔ de don n'an bɛ se ka sigi don ka nin kuma fɔtɔ ninnu jaabi ko dɔw ko ten ko président ni premier ministre ko président ni ministre tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ o kuma na Sadio ni Assimi jɔn de bɛ fanga ɲɛma Assimi de ye président an ka bɔ ninnu kɔnɔ Sadio de y'a fɔ bɛɛ ɲɛna Mali kura taasira la ko Assimi n'ale kelen ko Badema ko foyi t'u ni ko sinji ma a y'a fɔ o y'a sɔrɔ ni yɛrɛmɛli kelen bɛ yen fɛ don min na Assimi fa bɛ ban Assimi fa banna ka ti ka sɔrɔ Assimi tɛ yen Assimi wolo fa banna Ala ka hinɛ la Bakari Goyita a dun Sadio Camara de tun bɛ Kati mais ka Sadio to yen Assimi fa y'o de fɔ Assimi o a ko Assimi Sadio bɛ Kati e nakun fa yɛrɛ de ko tan wolo fa de ko ten o cɛ olu ka di Sadio bɛ Kati Sadio ka so bɛ Kati Assimi e nakun ni Sadio bɛ yɔrɔ min na a kelen kelen bi cɛkɔrɔba in bi fatu don min na sɔgɔmada joona fɛ o y'a sɔrɔ Sadio Camara Maliki Diaw mɔgɔ sabanan bɔra an kɔnɔ olu de tun bɛ yen fa kɛrɛfɛ fa ma den wɛrɛ dɔn a yɛrɛ la ni Sadio tɛ ba ma den wɛrɛ dɔn a la ni Sadio tɛ mais sabali politiciens bolo ko bɛnbaliya b'u ɲɔgɔn cɛ ko sɔrɔdasi ninnu bɛ to bɛ fu la Sadio ni Assimi cɛ foyi tɛ yen ni fɛn bɛ Sadio ni Sadio e bolo ko Sadio ni Assimi ka ɲɔgɔn minɛ k'anw de kama dɔn wa o b'a dɔn fɛn b'u kɔ o tiɲɛna ni Sadio ni Assimi tɛ fɛn b'u kɔ a bɛ kun la n'i ye Sadio to a kelen na a tɛ se ni Assimi to a kelen na a tɛ se u faralen ɲɔgɔn kan l'union fait la force donc n bɛ nin kuma f'i ɲɛna i ko nin fɔ détracteurs ko k'a f'u ɲɛna ko u ka misɛnnin na foyi tɛ yen la lutte continue Sadio bɔra Assimi ka ci de la Irisi la n'i ye Sadio tali Irisiw ka da Sadio la k'a reçoit Assimi de y'a bila ka taa Assimi de y'a bila ka taa ni dugu ci kuma ni du ci kuma ninnu a kana ninnu jaabi n'i y'a mɛn Sadio taara Irisi la Assimi de y'a bila ka taa n'i y'a AEC président bɛ na Sadio fɛ yen AEC ministre na Sadio fɛ yen u bɛ jɛ ka cérémonie kɛ ɲɔgɔn fɛ Assimi de y'a bila ka taa i bɛ fɛnɛ ka ministre bila ka na donc an kana nin kuma ninnu an kana su ko an yɛrɛ la nin na k'a f'i ɲɛna nin sɔrɔsi ninnu ye Ala ka cidenw nin sɔrɔsi ninnu ye duwawu jaabi denw ne bɛ mɔgɔ dɔw ye minnu b'a fɔ nin ma Boma bɛ i farati ni fanga in banna don o don n b'a faamuya ne b'a fɔ ye ni fanga in banna Mali banna kana mɔgɔ si kana yɛrɛ sɛgɛn a la ko tɛ ko ni fanga in banna ni fanga in banna Mali banna i bɛ ka fanga banna i bɛ ka ministre kɔrɔw filɛ de ye wallahi transition kɔnɔ a bɛ yen nɔ a i caman bɛ ka fanga banna i bɛ ka député kɔrɔw filɛ caman député kɔrɔ caman bɛ donc olu ye nafa sɔrɔ i bɛ ka tila ka sara ta ne ta tɛ dɔw wɛrɛ foyi kunnafoni di wallahi i ma foyi wa hali sini ni Assimi ninnu ye sira bila n b'a fɔ ni Assimi ninnu tɛ n ka vision na don min na n b'a fɔ nin yɔrɔ fɔ mɔgɔ dɛ Assimi man wusa fanga la ne Assimi man wusa Mali la ne wa Assimi teli ni Mali mara cɛ Assimi ye président ye a b'a ka rôle jouer ne yɛrɛ bɛ n ta c'est vrai a bɛ sira min kan o de ka ɲi n'a y'o bila don min na n b'a fɔ n t'a la n'a bɛ se k'an faga a bɛ n faga n'a bɛ se k'an minɛ a bɛ minɛ tiɲɛna maa caman bɛ kuma fɔ u k'a bila u kunna ko Mali ka kɔ si bɛ Mali la ka tɛmɛ Assimi kan wa si bɛ Mali la ni Assimi ka fanga ye Assimi bɛ bɔ yen Mali bɛ continuer donc mɔgɔw ka bɔ nin kuma kɔnɔ ne bɛ min fɔ dɔrɔn k'a f'i ɲɛna mɔgɔ caman bɛ nin kuma fɔ u b'a fɔ n bɛna kuma kelen f'i ɲɛna nin sɔrɔsi ninnu Choguel yɛrɛ ko ten k'i n'i bila transition kɔ k'Ala b'i malo a yɛrɛ ye nin kuma in fɔ Choguel yɛrɛ ko ten ko mɔgɔ bila transition kɔ k'Ala b'i malo donc n t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ Ala fana bagara Choguel ma o dɔn dɛ b'u ka baga ma wa ne bɔ aw de b'a dɔn n'a kun y'a sɔrɔ Ala kɔni ma baga Choguel ma Choguel de y'a fɔ mɔgɔ n'i bɛ nin transition ye n'i ko i bɛ nin malo Ala b'i malo donc bi o kuma na tribunal filɛ ka Choguel ka sɔrɔ filɛ ka fɔ nin sɔrɔsi ninnu n'i ma fara ninnu na i ni Ala bɛ ɲɔgɔn na dɛ Ala kɛlɛ don dɛ ninnu ni de di den tɛ Assimi bolo tugun muso t'a bolo bari sabula ni ko den tɛ muso t'a bolo kuma kɔrɔma don Assimi tɛna lafiya diɲɛlatigɛ la tugun a tɛ lafiya dɛ ninnu si tɛ lafiya diɲɛlatigɛ la ninnu ni de di ne ninnu kun siranna k'u ka nafa lajɛ u tun bɛ mun fɔ a ka gɛlɛn kabini Ala ka Mali dan sɔrɔsi de bɛ Mali bɔ bolo la ne de y'a f'i ye t'a fɔ fan bɛɛ tɛ malo Mali kun kan ka bin Mali politicien kɔrɔ caman kan ko Mali kun kan ka tila 2012 2012 kɔni événement waati novembre 2012 Mali kun kan ka tila ne de y'a f'i ye nin waati novembre 2012 Mali kun kan ka tila
il coup d'état que IBK ATT là, à 2 mois de la fin de son mandat. Mon coup d'état là, parce que ATT n'a jamais voulu, en tant que militaire, ATT au français, mais il y a ça. Ama son français de bolo. ATT il ban français bolo. Démocratique qui n'est pas coup d'état ATT là. Sur ce coup d'état ATT là de. Démocratie ou ni religieux d'Islam de coup d'état ATT là. Et Amaro Aya nous t'as nous n'a pas banni. ATT n'a jamais voulu faire le jeu de la France. ATT a pu faire un consensus politique. Nous avons dit qu'il dans l'histoire de la démocratie. ATT est minké. Français, qu'on se bec pour que la Mali norme mine. ATT n'a jamais voulu. À côté, comment tu qu'elle doit ATT, on va faire 2 minutes qu'on a bina. Mais on guino fibi.